fo ka wale ɲuman dɔn a ka lamɛnni la sanga ni a wagati bɛɛ lajɛlen la aw bisimila Mifa production ani Ondu Tele ka kunnafoni di kɛnɛ kan an bɛ marisi kalo tile 26 la san 2023 an bɛ an ka kunnafoni kunfɔlɔ daminɛ ni an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye Colonel Asim Goita marisi kalo tile 20 tɛmɛnen kuluba ale ye weleli kɛ ka ɲɛsin an ka jamana mɔgɔbaw ma ni o ye dugutigiw diinɛ ɲɛmɔgɔw ani fana an ka duguden tɔn ɲɛmɔgɔ n'a bɛ fɔ olu ma ko société civile ka fara gouverneur kan k'olu wele ni ka u ladɔnniya an ka jamana sariya sunba kura o gafe sɛbɛn o kɔnɔna ko kan ani fana k'a yir'u la k'a fɔ ko ale sɔnna an ma k'a ye yamaruya di u ma u ka se ka jamana kɔnɔdenw ka olu ladɔnniya a gafe sɛbɛn kɔnɔ ani fana a y'a yira k'a fɔ ko jamana kɔnɔdenw k'u kun ye laɲini mun kɛ k'u kun ye 517 de wa ko laɲini ninnu cɛla fana ko 55 k'olu bɛ se ka kɛ san 2 kɔnɔ transition baaraw kɔnɔna na ko o laɲini